Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Gawkaw fe projet belebeleba kurumbo karala wasa ka se ka baganmara yiriwa baloko juguya o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Gawo kɔnɔna na cogoya min na an na kuma kan bi dugumari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen Bamakɔ yan nɔ maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ ka se ka baloko jateminɛ jamana kurukara kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigi dɔ senfɛ min kɔni senfɛ bɛɛ kɔni kumana fɛɛrɛ ni dabali min kan ka sigi sen kan ni ka se ka baloko juguya k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ninnu de ye bi dugumari kunnafoni na bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tabarikala aw dangana ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ araba tɛmɛnen projet belebeleba kɔni kurumbo karila k'a ɲɛsin baganmara ma waasa baloko juguya o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Gawo n'a lamini na cogoya min na ni projet ba in musaka min bɔra ka don a la CFA wari la o ye $448 bɔɲɔgɔnko ye waasa ka se ka baganmara ka se ka o ji di laɲini ye min ye maa minnu bɛ ni baloko juguya kɛn bɛ ka olu so suwa ni o ye muso kɔnɔmaw ani denmisɛnninakaw ye olu kɔni bɛ se ka dun ka fa sabati cogoya min na ni ka se ka sinsin k'u kisi ka bɔ baloko juguya ale kɔni tɔɔrɔ ma ni wulikajɔ belebeleba in a kɛra FAO maaw de kɔni fɛ musaka ko la min ye Royaume de Belgique o kɔni ye u dɛmɛ a baaraw la waasa Gawo n'a lamini mara kɔnɔna na min ye baganmara ale bɛ se ka ɲɔ ɲɛ cogoya min na ni ka se ka baloko ka o kɔni sabati ni kɛnɛ kana na min ye jaabi min kɔnɔnen don u ye o kɔni walawala kɛnɛ kana na ni ka a jira k'a fɔ fɛn min ye waati damadɔ Gawukaw olu ka se ka kolo sinsin min ye baganmara kɔni na ni ka se ka baloko juguya ka se ka o kɛlɛ ka bɔ Gawo kɔnɔna na. An ka jamana ɲɛmayaso min bɛ ni o ka wulikajɔw ɲɛsin bɛ bɛsɛya ani foroba kɛnɛya ma u n'u jɛɲɔgɔn jɛkulu kɔni ye u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma alamisa don janvier kalo tile 22 san 2026 hôtel Dunuya na ni o ye an ka jamana ale dunanjigisoba dɔ ye fɛn min ye u ka ni sigi kɔni kɛra ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ marabolow la ani fana jamana kɔ kan maa dɔw kɔni nana ka se ka na u ka dɔntaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ka hakiliw kɔni jagabɔ ka se ka baloko juguya ka se ka o kɔni jateminɛ jamana ale kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ ani fɛɛrɛ min bɛ u bolo donna nataw la ka se ka o baloko juguya ka se ka o kɔni kɛlɛ u y'o o fɛɛrɛw kɔni dankɛnɛmaya fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u b'a la ka a baaraw kɔni jateminɛ ni minɛn ye minɛn min ni o kɔni bɛ wele ko IPC fɛn min ye nin kɛnɛ in kana na maa damadɔ bɛ yen olu kɔni ye u dantigɛ waasa ka se ka faamuya sɔrɔ an ka tulomada u ka fɔtaw la. Ok, ne madame Alima Djourté, madame Traoré Alima Djourté. Donc ne fɛn baara min bɛ ka kɛ bi ne groupe ɲɛmɔgɔ ye Mali la. Donc nin kimɛni in kɔnɔ an bɛna jateminɛ de kɛ baloko juguya la Mali la. Kɛrɛnkɛrɛnya ma denmisɛnninw ani muso minnu bɛ sin di den ma ani muso lasirilenw. Donc an bɛ jateminɛ kɛ a ka ca wa a man ca wa an bɛ yɔrɔ jumɛn est ce que gɛlɛya jumɛn bɛ ka kɛ baloko juguya bɛ an fɛ yan nɔ ani yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya cercle kɔnɔ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn ta ka jugu ka tɛmɛ tɔw ta kan donc an bɛ n'o de kɛ n'an ye baara in ban baara in laban don an kan ka se ka jaabi di an ka ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko jateminɛw kɔfɛ nin dugu nin cercle ni nin cercle ni nin cercle de ye baloko juguya ka jugu ninnu de ta ka fusa ninnu de ta kan ka kɔlɔsi an kan ka se k'o de jaabi di an ka ɲɛmɔgɔw ma baara in kɔfɛ. Donc IPC tubabukan de don cadre intégré de la classification des phases de la malnutrition minɛn de don an bɛ baara kɛ n'a minɛn de ye pour que ka se ka an ka jaabiw sɔrɔ. An sigilen don ka jaabiba kɔnɔ an yɛrɛ jigi kun dalen baro baara in kan parce que san tɛmɛnen na gɛlɛyaba sɔrɔla nafoloko ta fanfɛ pour que ka se ka baaraw kɛ donc jateminɛ fɛn fɛn tun bɛ baloko juguya labɔ o jateminɛ si ma se ka
wari sɔrɔ pour que ka se ka kɛ donc nin ye fɛn opportunité belebeleba de an bolo pour que an ka se ka an ka baloko juguya niveau dɔn ka se ka an ka an cɛsiri minɛ an kan ka minɛ mun ɲini an kan ka se ka dɔn o la joli bɛna taga a fɛ a nɔfɛ donc o b'an an permettre ka bilankɔrɔ kɛ ou bien ka kunbɛli kɛ baloko juguya la. Ne tɔgɔ ye Yakuba Gindo, ne ye dɔgɔtɔrɔ ye, ne bi Moti mara kɔnɔna na n'u b'a fɔ ko kɛnɛyasoba mun bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ o ma ko direction régionale de la santé, ne bɛ baara kɛ yen nɔ. donc ne ka baara bɛnnen bɛ denmisɛnninw ka balokojuguya furakɛli ani ka balokojuguya ka a kunbɛ ka kɛlɛ kɛ pour que a ka se ka bɔ en tout cas an ka région kɔnɔna na. An bɛna kɛnɛ mun sigi ka baara daminɛ bi, nin kɛnɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye, nin ye kɛnɛ de ye mun bɛna ɲɛbila kɛ k'a lajɛ san kɔnɔna na an ka mara kɔnɔna ninnu na. donc ni n ko mara kɔnɔna, Moti mara an ka direction n'o y'an ka kɛnɛyasoba ye, a bɛ région 3 de ta. o ye Bayaŋara région b'o la, Douanza b'a la ani Mopti yɛrɛ région. donc o mara 3 ninnu kɔnɔna na an ka kuma bɛ taa kɛ balokojuguya kan. donc balokojuguya a kan ka sɔrɔ cogoya min na ani fɛn minnu bɛ a lana an ka jamana kɔnɔna na ani an ka région kɔnɔna na ani fɛn minnu bɛ fara a kan pour que an ka se ka balokojuguya in kɛlɛ. donc an bɛna kuma olu kan. donc a baara in tɛ dɔwɛrɛ ye, c'est pour que an k'a dɔnya yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn bɛ yen nɔ ni balokojuguya ka jugu, yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn bɛ yen nɔ ni balokojuguya bɛ ka kɔlɔlɔ ni ko caman lase a jamana mɔgɔw ma. donc an kan ka baara kɛ o de kan. donc Moti dɔrɔn tɛ yan nɔ, région bɛɛ bɛ yan nɔ, Mali région bɛɛ bɛ yan nɔ nin baara in kama. donc ɲɛbila baara de don, parce que n'an ma se ka nin baara in kɛ an tɛna dɔn denmisɛnninw balokojuguya an ka mara kɔnɔna na a bɛ cogoya min na. donc fo an ka a baara in kɛ de k'a fɛsɛfɛsɛ. donc baara in bɛna kɛ mun kan, an bɛ an ka san tɛmɛnenw baara salon ani salon na se n'o ye 2025 ninnu baara, an b'olu de lajɛ k'a fɔ gɛlɛya minnu y'anw sɔrɔ balokojuguya kan. donc a fɔlɔfɔlɔ an bɛna kuma banaw kan, bana minnu cayara an ka yɔrɔw la. a filanan an bɛ se ka kuma ji ta fanfɛla la, saniya ta fanfɛla la, an bɛ se k'olu bɛɛ situation jateminɛ k'a lajɛ. a sabanan an bɛ se ka a lajɛ n'o ye dun ka fa ye, n'o b'a fɔ ko sécurité alimentaire, an b'o situation fana jateminɛ an ka mara kɔnɔna na. donc an kan ka ninnu bɛɛ la ani dɔgɔtɔrɔso taali ninnu a n'a matarafali, an kan ka nin bɛɛ lajɛlen de jate minɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ ko balokojuguya b'an ka jamana kɔnɔ, an ka mara kɔnɔna na. donc pour que an ka se ka a situation yɛrɛ faamuya ka ɲɛ. donc ka kunbɛli kɛ ka furakɛli kɛ, parce que n'an tilala baara in na an kan ka kunbɛli de boloda. an bɛna a kɛlɛ cogo di, an bɛna a kunbɛ cogoya min na. tabarikala nin ye hɛrɛ kura ye faso maliba ale ka kɛnɛya ko kɔni sabatili la. bari sabu min ye fiɲɛ bondo o 3 o kɔni baaraw kɔni kurumbo karila faso maliba kɔni kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnniyala Bamakɔ ani Kati ka taa se Kayi ma. ni fiɲɛ bondo belebeleba 3 in olu ka baara de kɔni bɛna kɛ ka kɛnɛya kɔni sabati an ka jamana ale kɔni kɛnɛyaso bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na. a musaka o bɛnna sɛfawari miliyari 3 bɔɲɔgɔnko ma ni a bɔra fɔ manjali maaw kɔni kunna ni an ka jamana minisiriso min kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani buna adamadenya dɛmɛ a n'a yiriwa o ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na, waasa jamanadenw olu kɔni bɛ se ka kɛnɛyako kɔni sabati cogoya min na. a baaraw kɔni kurumbo karili kɛra ka bɛn alamisa janvier kalo tile 22 san 2026 min ye Bamakɔ ale dɔgɔtɔrɔso kɔni kɔnɔna na. fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ belebeleba in a bɛɛ lajɛlen kɛkun de jamanadenw olu bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogoya min na ni ka u ka kɛnɛyaw jiidi. sanfɛ kalanko ale yiriwa kɔni bolo ma min ye wulikajɔ belebeleba kɛra jɛkulu kɔni fɛ ni k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma waasa an ka jamana sanfɛ kalanko a bɛ se ka taasira kuraw ta ni ka yiriwaw kɔni bolo da. min ye diɲɛ tɔnba UNESCO maaw olu de kɔni wulila ni ka u tɛgɛ di an ka jamana sanfɛ kalanso minisiriso kɔni mɔ ni ka jɛ ka bɛnkan dɔ kɔni tɛgɛnɔ bila u ni cakɛda belebeleba dɔ kɔni cɛ min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinen don min ye kalanko ale yɛlɛma kuraw kɔni ma n'an ko ma ko Centre international pour l'innovation dans l'enseignement supérieur. u ka nin tɛgɛdi ɲɔgɔnma in a kɔni bɛna ɲɛsin min ye kalansoba 3 ma ni o ye sanfɛ kalanso ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na minnu kɔni kɛmɛ sigi la minnu kɛn bɛ ka jamana in ale ekɔli karamɔgɔ n'a kalanden ɲininikɛlaw ka se ka o
80 kɔni fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ u ka nin baara kura in a n'a ɲɛsin bɔlɔlɔ ale labarali kuraw kɔni mɔ ani fana ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan min bɛ kɛ sababuya ye baarakɛminɛn kura min nalen don ni ale kɔni ye intelligence artificielle ye ka se ka o kɔni labara min bɛ se ka nafa lase an ka jamana kalanko kɔni mɔ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ in kunba de ye ka se ka taabolo kuraw jidi an ka jamana sanfɛ kalanw na min b'a to donna nataw la kalandenw olu bɛ se ka dɔnniya kuraw sɔrɔ. An ka kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la min ye Nations Unies olu kɔni ka secrétaire min kɔni bɛ ni o kɔni bɛ wele ko Aminata Mohamed ale kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka damakasikanw kɔni kɛ ka ɲɛsin diɲɛmaw ma waasa diɲɛ bɛnkan dankari kana kɛ o la diɲɛmaw kɔni fɛ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ a ka nin kɔrɔfɔ in a kɔni y'a fɔ ka bɛn alamisa kɔni ma min kɔni kɛra Danemark jamana olu kɔni ka wasadenw kɔni ɲɛnɛ a ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ kɔni taabolo la fɛn min ye bɛnkan min ni bɛɛ jɛra k'o sɔnnɔbila ko bɛɛ kan k'i sinsin o de kan ni ka jamana mara ani fɛn min ye diɲɛ baaraw kɔni kɛ ni o ye ko ni o kɔni ma kɛ min ye diɲɛ bunadamadenya hakɛw ko tana kɔni bɛ kari olu la o de la fɛn min ye a ye maaw wele ka taa bɛn ani kelenya ani ko to ɲɔgɔn tala ma fɛn min ye ka se ka maaw kɔni hakilina jigi an bɛ waati min na ko sisan Ukraine jamana ko dankarilen don o kɔni na ka sababuya kɛ bunadamadenya dɛmɛ fɛn min ye o t'a la ka se ka kɛ o yɔrɔw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye Israel ani Palestine jamana olu fana kun kari bɛ ɲɔgɔn na ni k'a kɛ fɛn min ye bunadamadenya ka tana kari o la o de la fɛn min ye ko ni wulikajɔ kɔni ma kɛ ni ka jateminɛw kɛ ko donna nataw la min ye diɲɛ kɔni bɛna maaw kamana gan. An bɛ taa Haïti ale kɔni kunnafoniyaw la Haïti ale cɛmancɛ fanga ko kɔni b'a la ka se a kuncɛ yɔrɔw kɔni na o de la min ye maaw kɔni wulilen don ka se ka fɛn min ye wulikajɔ kɛ a bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ la cogoya min na o de la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ tɔnba o ni maaw olu kɔni ye dantigɛliw kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ olu kɔni ɲɛ bɛ taabolo min na cɛmancɛ fanga in kɔni bolo ko ni fɛɛrɛ kɔni ma kɛ min ye taabolo ɲuman ko o t'a la ka kɛ hakilina jiginna ko fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɛmɛ sigi la u ka yɔrɔ min bɛ ni o bɛ wele ko Port-au-Prince ko fɛn min ye ko o kɔni bɛ wagabɔn olu de kɔni ka mara kɔnɔna na u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ni ka jamanadenw ka olu kɔni tɔɔrɔ ko waasa dan bɛ se ka sigi o kɔni na ko fɔ diɲɛma kɔni ka wuli ni ka nin ko in kɔni jateminɛ Haïti ale jamanadenw kɔni bolo. Alamɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn kibaruya minnu kun b'an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so sanfɛ ka bɛn bidonya in ma o de kun ye ninnu ye a lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.